ani waliɲumandɔn o bɛ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tɛnɛn ye juin kalo tile 9 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni a daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juma tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo tile 6 ma san 2025 o kɛra seliba don ye an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale selila Kulubaka olu fɛ yen nɔ kɛnɛ mun kan an ka jamana gouvernement ɲɛma ni o ye Général de division Abdoulaye Maïga ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se an ka wasabulon ɲɛma ni o ye CNT Général de corps d'armée Maliki Diawo ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani fo ka taa se ministre caman olu tun bɛ kɛnɛ kofɔta in kɔnɔna na fo ka taa se fɛn mun ye jamana wɛrɛ mɔgɔ mun ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ olu fɛnɛ caman selila Kulubaka olu fɛ yen nɔ. Seli olu tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta a ye kuma ta a ye foli ni tasibila kɛ ka taa fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a y'a yira a ka kuma kɔrɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn mun ye finitigilakaw ye a ye foli ni tasibila kɛ ka t'u yɔrɔ k'u banban walasa fɛn mun ye an ka jamana a bɛ se ka bɔ bolo la cogoya mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye foli lakɛ ka ɲɛsin maa minnu ni tora fasoko la nin wagati laban ninnu kɔnɔna na ka sanga ni jatigɛwale tigilamaaw ka wulikajɔ ye nin dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔna na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin o ma fo ka taa se a ye si finitigilakaw olu bɛɛ lajɛlen ma walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'aw sɔrɔ an ka jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔw la an ka jɛ ni k'a ka kuma dɔ olu lamɛn. Ka Ala fo ka Ala barikada Ala min ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ka yira anw ni an ɲɔgɔnna caman na ka Ala deli hali bi Ala ka sa caman yira n na mun b'a to ani silamɛ jɛkulu bɛɛ bɛ jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ an AES jamana tɔw ka Ala deli hali bi jamanadenw nu aminanko ye min ye degun bɛ minnu kan Ala ka degun wuli ka b'u kan ka tila ka Ala deli an ka banabaatɔ ninnu vraiment Ala ka u ka kɛnɛya d'u ma an ka jamanaden minnu taara eji la jamana kɔ kan Ala ka segin n'u ɲuman ye Ala k'u ka bato minɛ hali bi an bɛ Ala deli jamanadenw n'o ye AES jamanadenw ye Mali ni Burkina Niger u ka aminanko ye jamana ka basigi min ye jamana ka lakanani min ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o latigɛ an ye Ala ka jamana yiribali hali bi Ala k'o o fanga n'o sababu d'an bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔ n bɛ tasibila kɛ AES sɔrɔdasi minnu ɲin tora jatigɛwale kɛlɛ la ni tile 2 in na u ɲin tora fasoko de la an b'a deli Ala fɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala k'u fara silamɛ su kan minnu jogira Ala ka nɔgɔya d'u ma jatigɛwale kɛlɛ ye o ye kɛlɛ ye ni AES jamanaw ye nɔgɔ bɔ a la sabula da kan ni AES bɛ fɔ bi an fila ɲɔgɔn de kan mun b'a to an bɛ jatigɛwale kɛlɛ kɛ cogo min na o ye kɛlɛ min ye an y'a fɔ cogo min na segin kɔ t'a la bilen sabula da kan kɛlɛ min don danbe kɛlɛ don ɲingu kɛlɛ don sɔrɔko kɛlɛ don an bɛ hali bi an bɛ wulikajɔw la Mali ni Burkina Niger mun b'a to an ka jamanadenw bɛ lakana cogo min na o tɛmɛnen kɔ an b'a fɔ na minnu ɲin tora la Ala sɔnna ma u ɲin tora ko min na a tɛna kɛ fu ye an bɛ wulikajɔ kɛ mun b'a to hali bi u sara kungo min na n'o jamana ka lakana jamana ka basigi o bɛ latigɛ cogo min na ka tila ka foli bila AES jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma mun b'a to hali bi u bɛ wulikajɔ mun na ka jamana ninnu dɛmɛ n'u ma dɔ fara kan u kana fɛn bɔ a la sabula da ka kɛlɛ in bɛɛ fanba bɛ ka kɛ jamanadenw ni hukumu kɔnɔna la jatigɛwalew bɛ wulikajɔ mun na o bɛ ka kɛ de ka jamanadenw la funtɛnɛ k'u dusu bɔ mun b'a to u bɛ se k'u sɛbɛ sɔrɔ cogo min na ni kɛlɛ diinɛ kɛlɛ tɛ siya kɛlɛ tɛ jatigɛwale kɛlɛ mun don mɔgɔ bɛ jɔnya kɛlɛ mun na o taabolo kura de don mun b'a to mɔgɔ wɛrɛw b'u ka laɲini sɔrɔ u b'a bɔ danbe la ka na n'u ka taabolo ye k'a ka sɔrɔ fɛnw ka u ka sɔrɔ fɛn ye o de y'a to a kɛlɛ an b'a kɛlɛ kɛ segin kɔta la parce que ɲingu kɛlɛ don danbe kɛlɛ don o kɔnɔna la hali bi an bɛ foli bila bɛɛ ma ka foli bila k'Ala deli hali bi Ala min ye ɲinan san yɛrɛ na Ala ka san wɛrɛ seliba yɛrɛ an bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ jamana basigira ka bɛn kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiriso mun ka baara ɲɛsinnen don kunnafoni di ale ni sɔrɔ sira olu yakubali ma kunnafoni di o sira fɛ ni o bɛ wele ko ministère de la communication de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration olu ye bataki kɛ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 7 ka sanga ni fɛn mun ye forum ba mun ni a kɛra RISICA olu fɛ na juin kalo tile 5 tɛmɛnen fo ka taa se juin kalo tile 6 ma ni a bɛ wele ko forum digital RISI 2025 ka sanga ni o baara ninnu de sa ja dɔw sirikilela bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ ja mun kɔnɔna na an ka maliyɛn sifinnaka dɔ
ni caman bɛ a wele ko SD Wara ale ka jaw bɛ sirikilela bɔlɔlɔsira olu sanfɛ ja mun kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ni maa kofɔta in a bɛ ka gɔnna degi irisika olu fɛ nɔ mun yɛrɛ kɛra kumasuliba ye maliyɛn fanba ale yɔrɔ fo ka taa se farafinna bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni nin jaw de sirikilela bɔlɔlɔsira sanfɛ minisiriso ale ye kunnafoniya di kɛ ka yira k'a fɔ ko ni maa kofɔta mun ni u taara irisi jamana ale kɔnɔna na ko jamana ka cidenw tɛ wa kɛnɛ yɛrɛ in ka jamana ka cidenw tun bɛ mun ni maa kofɔta ninnu tɛ kelen ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma État Major Général des Armées ale ye bataki kɛ kununko kari juin kalo tile 8 san 2025 kunnafoniya mun kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ fɛn mun ye jatigɛ wale tigilamaw tun kɛlen don ka bingani wale dɔ o labɛn nara ale ni bale marabolo o kɔnɔna na ka sababuya kɛ u tun ye fɛn mun ye bolimafɛn sen naani ni k'o fa mugujugu la tɛntɛntɛn ni ka wulikajɔ ni sigi sen kan walasa u bɛ se ka bingani wale ta ni ka nara marabolo ale ni bale sɛgɛrɛ cogo min na ka sanga ni kunnafoniya olu ɲinini ye an ka finitigilakaw fɛ sanfɛ ani duguma État Major Général des Armées a y'a yira k'a fɔ k'u ye dankari kɛ nin bolimafɛn sen naani a n'a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se mugujugu mun tun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna na u ye dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen na kununko kari juin kalo tile 8 san 2025 halisa an bɛ to an ka finitigilakaw olu ka kibaruyaw o kɔnɔna na an ka jamana jabaranisoba ni o ye ORTM ye ale ka jɛmunkan mun bɛ yen ni a bɛ wele ko défense citoyenne o jɛmunkan in dɔ senfɛ u ye ɲininkali tɛnku fɛn mun ye an ka finitigilaka dɔ la walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ an ka finitigilaka in ka kɔrɔfɔw kan an ka jɛ ni k'a ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Yɛlɛma donna la sur le plan matériel général Maliki Diaw o y'a sɔrɔ lieutenant de kun don Zakatu Kɔnba la Tenza waati n'an bɔtɔ Tenza waati n'an binna Miskadi la an ye le 20 mars an binna Miskadi la le 21 an ni mɔgɔ nɔ a korosira tuguni an ye ji min ji le 20 mars 2008 an ye ji min ji banna ka dɔgɔtɔrɔw ka sɔrɔmu min o banna ka taa radiateur ka taa an da waga k'a don radiateur la o ji banna a laban dɔgɔtɔrɔw bi sɔrɔmu mun kan n'an taar'o min o fana banna k'an k'an yɛrɛ arandi a ye taliki bɔ k'an t'an yɛrɛ arandi an bɛ kɔnba kɛ an bɛɛ bi bi an t'an yɛrɛ arandi bilahi CNT président o don ancien blindé 5 de jenina ne yɛrɛ ye caporal sɔrɔ yen à titre exceptionnel j'ai été nommé caporal o de ye ne lata CAT ABC la o de la mɔgɔw u b'a fɔ faamaw donna ta ne kɛlen ka premier cavalier sɔrɔ Mali président de y'a di ne ma ale de kun ye ne ka commandant de compagnie Adouzen Kidal Mali président Assimi Goïta an ye combat kɛ Tenza waati le 20 mars 2007 président bɔra fo Kidal ka taa an fo Tenza waati a ka escadron denmisɛnninw a taara ne yɛrɛ sɔrɔ Kidal Tenza fort kɔnɔ ka ne tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ bilahi président bon o don a ma yɛrɛ fusaya ma quoi donc a ma yira k'an ye subordonné k'an tɛgɛ kɔrɔta président kun ye lieutenant Zakatu Kɔnba bɔnnen Tindukal Zakatu a bɛ baara 7 jours an y'o de kɛ Kɔnba la a don mission carburant sogoba ninnu de taara an bɔ bolo la mission carburant fɔlɔ o tun bɛ bɔ Mali région bɛɛ la o bɛ taa carburant di Tesalit o bɛ taa di AB Bara o bɛ taa di Kidal o bɛ taa di Tenza waati olu mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ka taa an bɔ bolo la o Kɔnba an ye 7 jours de kɛ an bɛ ka mugu ci ko an k'an yɛrɛ arandi CNT président ko k'an bɛ san tan yɛrɛ arandi o y'a sɔrɔ lieutenant de colonel Maram 2006 ale ni Gabriel Pujugu o y'a sɔrɔ CM kun don a taara an sɔrɔ o y'a sɔrɔ colonel yɛrɛ filɛ lieutenant de kun don a taara ne sɔrɔ Anafis o y'a sɔrɔ ne ma premier cavalier sɔrɔ fɔlɔ deuxième cavalier o kɛra 2005 décembre 2005 a kɛra dɔrɔn 23 mai kɛra différence ba bɛ parce que n'a fɔra tag dɔrɔn o b'a sɔrɔ kɔnɔ nani yanga pour appuyer les troupes au sol an yɛrɛ filɛ nin VP11 il est capable il a un blindage solide non négligeable parce que les blindés ils sont capables de porter les combats jusqu'en profondeur donc cɛdenw bi Mali kɔnɔ bilahi o ye mugu ci on est prêt wari t'a la ne ye ministre de diplômé n'a ka di n bɛ bɔ armée la ka taa ministère kɛ mais non ne t'a wari fɛ an bɛ faso défendre jusqu'au dernier sang nous sommes des héritiers de nos ancêtres guerriers fɔlɔ la an tun bɛ kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ Toyota i b'a sɔrɔ 12 personnes b'a kɔnɔ a bɛ yɛlɛ i y'i kan dɔrɔn bɛɛ taara maintenant sisan u nana ni plan ye qui est très bien élaboré donc combat kɔni on est prêt ennemi mana don yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ don a nɔfɛ jusqu'au dernier sang faut que Mali kɛlɛ ka ban pewu wa a bɛ ban fana inchallah mɔgɔw bɛ volontaire pour que u kana don o don u b'a fɔ an ye ko sala a ma se yan bon min mun fɔ o ye duwawu ye Ala ka Mali kɛlɛ ban.
Lors de l'attaque du camp et du gouvernorat de Nioro, nos hommes ont été braves. Et l'adjudant-chef Ibrahim Aguino était de la partie. Il nous en dit plus. Donc, on a un bon fait. Pour nous, nous avons mis mais maroudeur de comité là, maroudeur véhicule blindé. Donc, il est équipé de la mitrailleuse lourde de 14,5 mm. Nous avons KPVT de base en fait. Donc, au de comité là, nous avons deuxième subordonné de combat suivi. Nous avons fait. Donc, nous avons donné quelle connoté. Nous avons mis même en tête. Donc, il y aura des losera. On commencera à Goussi. Goussi, Kasoroka, na fou gouvernorat là. Kasoroka, tout le monde est doué. Kasoroka, beaucoup, ça c'est l'âme. Kasoroka, teka kulula. Ou bolla kuka moto, nuka marfauto. Ah, interview lambado ayayo. Merci. Amano Rade, Ado Blément, Temenanuro Sanfe. Véhicule blindé, ça va dérouler à Bec. Mais vous ne secret, secret, c'était la communication. Colonel Yereka coordination. Toujours une manœuvre moufiée à Keronodi. Manœuvre offensive. Ça dit ennemi mana volume mana bunya choko choko. Ancien blindé flamma, sabamana au kunda au capiliton, qu'il ni manœuvre offensive. Ababla. Atisi. Parce qu'il y a un entraînement de hacker quoi. Ça c'est l'armée malienne d'aujourd'hui. Armée malienne d'aujourd'hui. À peu près chaque 15 jours, chaque 20 jours, on école les rabitas sanitaires l'amta exercice avec balles réelles. Ayam kolo ne bi sanitaire n'amta tirer kodeka. Donc il y a deux à la quoi. Donc ennemi ka bloqué tisi qui la boli quoi. Kito ni era nega haya de follow. Ameta sikasoka olufeno kasangani femuye jatige wale tigilamaw ka bingani wale chale ni wakati laban nunu konana sikaso gouverneur ale couvre-feu ni ka o sigisenga juma temene ni obena jeun kalo kle woroma sikaso dugu ale konana couvre-feu muni aba damne su nege kanya muga ani fla temene ko fe fokata se so mada nege kanya woro o temene ko ni sanga bisaba obongo sikaso dugu ale konana kunun kari ni o bena jeun kalo kile shegima anga douani ma oluka wulika jodo senfe usara ko tega da nyana minima fen kulo keme o boyango ka nyana minima fen muni abe wole ko kokaini uyi tega da kulo keme o boyango ka mobili ko fota do konana ameta IC kunafonia olu konana ameta Niger femi Niger fini digela ka olu kele no ka wulika jo bunya u ka marabolo ko fota mweni abe wole ko tirabeli Niger ni fini digela ka o kele no ka wulika jo bunya ni marabolo ko fota nun konana mun kera sababu ye uye dangare ke femi jatige wale tigila ma chama ni ka tega daga jatige wale tigila ma chama ka ni marabolo ko fota nun konana ameta ko kan kibarula ameta urada ka olu feno uranda jamana nyama Paul Kagame ale ye kunafonia dike ninga ira ka fo fem ye uranda jamana ale bena bo communauté économique des états de l'Afrique centrale ni obe wole ko CAK ka sababu yake aya ira ka fo o fem ye yuruku o chalembe ni jakulu ko fatan nun konana o kama uranda jamana ale bena bo CAK alela Mali kunafoni bololo sira la jabao ni ne be dansigi ke anga bi kunafoni awla ansara ka musoro ni ka daw kuloka amba fo aw kan be dona natawla kunafoni akura olu keneka ala kan shijo ni ko makono